di bulan bahkan menurut kami hari pun ada macam mana betul sebab yang juga mungkin tahu yang juga tahu lah. Rakatul fajri min bes duka salli wala na tilala salli wala la konu ya rakatul fajri damina nali ya damina betila udunye konu ko rakatul fajri katile ya ode dawa rakatul fajri koni sunna yede ika ale surnya de me surnya le min do ruku kadda fa doro sujuru kadda fa na ale te janya ko mi sallu to ale ka sunna yede iba ale no ya de ka ale surnya ora tamba ise to ko ciren tum barakatul fajri salli konna ba an no ya ka surnya ko ale ba amiri ale ba ko kono eska cidenye ewa fatiha yere dafa ko yala yeddo fara fatiha ka wala ko ale tumba miri yala har cidenye do fara fatiha ka wala tellement ka tumba surnya wala min ya ira ka tar fajiri be surnya me bulan semir ko surnya limindo uruku koni kana ka uruku ka dafa sujudu ka dafa donc ale sunna ye kan no yari ta le teme wa alaikum salam na mani salli kan aragatal fajiri anyo de ko iko salli ka sokono de kani kateme misirika an kon nafila ekele na nafila hari sungalo nyanenyi ko ya sunya dole ngon nafila munun kanyi salli kono kele na nafila arawatibu aragatal fajiri ani salli fana nye nani ani salli fana ko fe fula utiru ko fe fula safu ko fe fula nunun kanyi sode kono bo ko ewa ko munun be jiyan kono sa fitina munun be yahudiyaw ni ewa shiyaw be kele minna silama ka joyoro kanka ke munye silama ka joyoro kanka minye fitina wakati iki damina iki nemina iki yere mina ikana toko be fitina la karamogo ba munun be anka tilela aka ulu lame aka to ulu ko ka ulu man lame comme Cheikh Salih Fawzan na nyono Abdul Musin Afadi sunna karamogo ba munun be jiyan kono jiyan fantanani sunna karamogo ba munun be yoromi aka ulu de lame aka na bila ulu nye aku ka kitabu de laje aku ka kasetu de lame donc aw kana bilunya aka sabala ka to doni ke baka baw ko fe ulama ul kibar ulama rasikhuna fil ilm aka to ulu de ko fe ako ulu de lame aka na bila ulu donc silama ka joyoro nunde sunna mo ka joyoro nunde karamo bam sunna karamo bam nunde anka tilela donc ye kitabu de la limpitano anyo kono fa ayesa ge katuka kitabu ngako laje uye kasetu fon limpitano anyo kono fa ayesa ge katuka kasetu ngako lame donc yere be nyana mayala fitina nono aka makono ke ko lame nu ye kuma ko te dogo mo babe aka na bila wudunye iki ne mina iki yere mina ikana yere to be fitina la ani abe jamana min kono aka jamana masakew aka to wuluko aka na bulinyo ko la jiya ka fitina la kana wuli ki yere to be ki yere fitina do kono ka sori be jamana do de la be do de kamarala ni aka nyamar kante aka be jamana munun kono aka masakew anaka jamana i masakew ye karamo munun do me kuke e wanyema uye aka to wuluko aka to wuluka decision ko be kana ko kuibe kuma ni yere fitina la be kana ake ko ibe ko keni yere fitina wala idamina ikasabali aka to karamo ko aka to aka jamana nyema ko be jamana min ko ko kunkolo gele kunkolo dimi gelende be alela ko abe usuni furade ni kunkolo dimi nyamina sungalo la na usurani furanya abaka suntima ni furanya sisilama de e bi dade kala ka usuki sisi sama
ube be nun de ke sisi na kasama whatever ube suntia kengo pembe doni dai ube ka doni nuye ka se konola akera sisi akera mi ewa mi pe jima akera dumuno ube suntia na sisi la made do koni nun de be kala numba sama kati kono ube suntia ni bananendo na tenya ko iko ofura nununde ta no ya dirima iba mi bi ka fura wota ibi ka musuri ke ni sera ka sungalo sara ni sungalo temena iba sara Bo ninya mi ko e wa do de fatura aye du kelen de to ye du spere ka chietila len ko fe demisen fitunu do be uma balu ya utara kontu da yele ye bankila ko kanna furin bila bankina kanna furin to bankima bankila demisen fitunu ba sagira cheminna otara do ko na furin na bankina ka sojo ta di denw ba mo otuma mo kuma fora ko kan na kulo sagi ko de to sagi alaye sojo denw ba de ni aliatimun ka wodi jute alaye aliatimun ka konya ta le bolo te daga yi akale atimun kan na kulo saga nola nu yele baru yara ku kan na kulo diruma nu ku be sojo yi bala u be sojo bala me ale kana fuyi ken na kulo na wurdo madam na lete aliatimun ka wodi juye wori juma wordu dama ko akata ate daga ka koy tala yemin tala akasa go kan ko la bo ko minye konyo na beke ka jembe ko be daga me ube do munun ke anyo jabi sinyal joli an ko doni ke ba ko no ya dira muso dama konyo la u ka jembe ko ni wali che kana nyaga mi ko na hari jembe ko la kana ke che u nyona muso de be jembe ko u be donkili munun kuma jugu tula na ni tula wandi akasor wandi chewtu kamme kana mi nye doni ke ba ko kana donke hari muso ani nyona muso akana donke anyo ko ya anko doni ke ba ko maso muso hari muso dama kappa ka fiun ka donke uko amanka ani jogo nyumani adabu teta donc doni ke ba maso ma hara dama don sugu munumbe muso bolo hara dama ka donke doni ke ba maso ma kana donke bo koni ewa banni kera burusula muso farfe faranyogonka ku beta to au ke be chogoni na ya soro tama inte ewa ay tamate dugun nunum banja nyogona ni tama kiri be dam tama kiri munye anko toni ke ba ko kilo bise mana dobe bo sallila tama minna no ya kera dobe ka do ka bo sallila tama minna ube no ya kera ikam mi tama minna ni tama into obo jumara mite o sarati muso be sekata ola jumara mite o sarati me tama na be kilo bisegi de ko ube min be kilo bisegi sampe ciren ko la yusafiru al mara illa ma jumara akom muso kana tama wala ni jumara mitila tama ni dobe bo sallila tama la muso kano tama ni jumara mitila me tama minto e kilo duru nyona kilo sabo na nyona muso be sekata nina donc jumara me côté sarati nina donc muso be sekata ta ke burkuye namata duwawu ke abe jate sinji tigede
muso be se ka ke burko ka taa o do la basi tola ni ate tama bo mais na be tama bo ari nu be ta ko ka suru jumra bi de be muso la Arabe ko wa ke bo wa wanya ke mai yi kura na awan da na ke yan mana ba bangan na da wa na ko ta haura na bon o muso do bana do be ela bana imbe contaminer je do yini furula ibo faye ube ba to ga iba faye ikano to wala iba faye de nimbana sugu benna na yere jena na ye abeto na ma jena yi hodo kana jamfa iba faye walim salam min ye ka sisi dɔ so kɔnɔ dɔrɔn ni sisi bɛ so de kɔnɔ basi t'o la an k'o de ka wusu a la de parce que min ɲininkaliw jaabira min ka y'o faamu an ko ka wusu a la n y'a fɔ ka fara kan de k'i da kɛ sisi la ka sama k'i nun kɛ sisi la ka sama o de fɔra mais n ka kasajalan don ka so kɔnɔ ka wusula sisi so kɔnɔ n'o tɛ kelen ye Kadanga bon ko ni mɔgɔ dɔ ye bɛ kafiri jamana la o ka teni tigi nana do nana ka e kɛrɛkɛrɛ k'i ka nafolo minɛ la a y'i tɔɲɔ k'i ka nafolo minɛ la ko ni y'o kɛrɛkɛrɛ fɔ tanga basi b'i la wa basi t'o la ciden ko i taqi da'watal majnun a ko maa juma i sira mɔgɔ tɔɲɔlen ka danga ma laysa baynaha wa bayna Allahi hijab parce que mɔgɔ tɔɲɔlen ka danga hijabu tɛ ani Ala cɛ mais a ɲuman i ka duwawu kɛ o de ka ɲi an ko salafu dɔ delila kana ma ko mɔgɔ ye ne tɔɲɔ ka danga a ko kana danga a ko ciden tun ko ni ciden fana ko ni i ka sira mɔgɔ tɔɲɔlen dangale ma a ko ni e bɛ se k'a danga ni tɛ tɛmɛ i ka hakɛ kan a danga mais ni yɛrɛ y'a dɔn dangana t'i bolo e ka dangali kɔnɔ e bɛ se ka tɛmɛ i ka hakɛ kan kana danga parce que ne tɛmɛna i ka hakɛ kan kun ko ye fana sɔrɔ a ko o la mais ni yafara ma don i kisira a ko i kana danga yafa ma i ka duwawu k'a ye a ko ni ne ma se ka sabali ni na ma se ka sabali furu ka danga don a ko ni yɛrɛ y'a dɔn i bɛ se ka da i ka hakɛ ma parce que dangali filɛ n'i tɛ ɲa mɔgɔ ko hali n'a ye tɔɲɔ n'a ye danga de a ye tɔɲɔli hakɛ min k'i la i ka danga ka da o la i ka danga kana tɛmɛ o la dɛ i ka danga ka da o la n'i ka danga ma da o la n'i ka danga tɛmɛna o la a bɛ sagi i yɛrɛ ma i ye kungo sɔrɔ o la o de y'a to u ko i ka yafa mɔgɔ ma ka dangali in to ye o de ka ɲi hali ni mɔgɔ y'i tɔɲɔ n'a dagara i ka danga de i ka dangali to o de ka ɲi parce que dangali filɛ n'i tɛmɛna i ka hakɛ ma a bɛ sagi ma kelen a filanan Sheikh Salim Fawzan ko ni mɔgɔ y'i tɔɲɔ i y'a danga dɔrɔn i ka hakɛ minɛ ka ban ko i n'a cɛ lahara tuguni dɛ a ko i y'i ka hakɛ minɛ tigi la ka ban kiiri t'i n'a cɛ lahara parce que i t'a juru sara ka ban i y'i ka hakɛ minɛ wala i ka yafa tigi ma i ka duwawu kɛ Ala bɛ ka hakɛ sagi ma cogo min o de ka ɲi ka tɛmɛ dangali kan an ye joli fɔ sisan juma ni duman ko ni walaha sali ni mɔgɔ min ɲinana walaha sali ko a bɛ sara wa walaha sali ni ɲinana ko ni tile kɔni jɛngɛna ka sankaba cɛmancɛ bila wagati tɛmɛna no seminu ko walaha sali tɛ sara a ko bato n'a kɛra ni wagati dɔ de ni o wagati tɛmɛna kaba o bato tɛ se ka sara walaha kɛra k'a kɛ wagati dɔ de kɔnɔ n'o wagati tɛmɛna ko walaha tɛ sara walaha i t'o sara a ko ɲininkali filanan wotiri ni ɲinana ko wotiri bɛ sara ni ɲinana ka wotiri kɔ sufɛ wotiri min bɛ min sara i ɲinana ko o bɛ sara tile fɛ
mais ni ba sara ibe wotiri wala wotiri tettila wotiri be sutala de la mana mo min ka wotiri yede dongo de be sabade salli inni nana yima salli ni ba salli wala ha wakati ibe nani de salli an ba shi tuka hadisa kuso ako ciden ka wotir tunyara kanta nin kele ni sugula fendo ye ciden sugula mase ka salli sufe ko aba salli telefono wala ha wakati arakanta kula aba salli wala ha wakati arakanta kula wala wotiri be sara me wotiri te tilera ibe wotiri wala de ni della sabade la ibe nani de salli telefono ni della duru de ibe woro de salli ni della wolon kula ibe segi salli ni della tani kele de la ni ba sara telefono ibe tan kula de salli bo kodoko doba le bila kwa ka shefa nyine ale nani na ye shefa sore ko million kele abe joli dama ko million kele na yo sura be kemo fula dama be to ko na ya sura ye bila bara de la ni etena shefa in falama akoy ka shefa tigidero nyine mana mo min ba fe ka shefa fale iko de nyine karati alema ni ye shefa de nyini kana de alema abe kemo fula dima na ya sura ebe ta shefa mina tigida de mana million kelen shefa eba mina tigida kana afale nimma de iba mina tigide la kana afale nimma ni ya fale ama donc ni fana ka dollar ye minya ba dima ube wori suku min do na ya fale ba ta dima ibe ta dama ba shi tenina abe ko mebe tama min ke no nyogonche simisara ika sara de ni abe ko mebe tama min ke no nyogonche ika sara de ni ebe tam shefa million en kele mina dollar ina bena donc ina ale de ba fale sisa na ale ba fala ba tigi fana wori dima bolo ni bolo ibe ta tigi ka wori dama abe keme fula min dima wala basi tende na parce que abe komi ebe tama min ni takana sage min ko uni nyogonche ka sara de ni mais na ya soro ebe ta shefa mina dollar kana koy kana fala le de ma ibe shefa indi alema ko fede aba tigi ka dorari ni ne ka dima ni nye ewa iriban ne shabe ne yoro aye wori u fare nyogo na make bolo ni bolo o tepe aye wori u fare nyogo na nina amake ni bolo de bolo mais ni eni shefa million kelen nana ale fana ye dollari abebe hakke mina dollari shefa yu fule ala a dollari de mata da tigima aye keme fula takadima basi tenena mais kana ken ni nye akal ewa shefa di ema koy kana falale maka ka dollari dama ina na shefa di ni mako aha ulape mbaka dollari de me betana ube sini mbaka dollari de me betana ni tepe aye wori u fare nyogo na make polo ni polo iriban ne siya be ni yorola wa alaykum salam wa kam mi se yoro min be bolo dre bolo ni kan ne te se ko be wala ngala bo ko fula de na ya sura le yere mana wori fale ale nana ka wori de kalfa ema karasa ni fale nyini ne ni ya fale ne iba dinne ma ye ale ye eke komi wokilu de ciden de sisa nka wori fale nye bo iya ka wori mina ni min be wori fale ede unu o tigi ye wori fale ni nyogonche polo ni polo donc itara ta dama basi tolo minna ya soro e yere de be wori fale ke e yere de wori fale ke ale ni sefa de nani ma karasan ka wori fale aba toy bolo o ko pe ne e dollari nyini wakati mi wala ibale wala bena ka dollar te ninte bew ale mi nyere ba fale ne ka wori de fulanya fale ale kana ka wori to e bolo ko pe ba bo ibene ko pe bene ka dollari ta iriban ne sia ben ni nyoro kidon ka jahabu bil jahabi wal fidda bil fidda yaddam bi yaddi sanuni sanu worjeni yo worje boloti bono wayda akhtalafatul ajnas fa bi kayfa situm ja kana yaddam bi yaddi
ciden ko sanu ni sanu warje ayu fare nyogo nan tafule bolo ni bolo wo akoni e wa noni yaw bora nyogo na fana ko mi sefani dollar ube tomi noni yaw bora nyogo na ayu fare nyogo ma togo ya mi nyaw ja ko taya nyogo ni maka ken bolo ni bolo fale ko ni yode sefa kanu taya nyogo ni nka sefa kule me sefani do dollari abai daga ku nu fare togo mi nyaw ja ko taya nyogo ni maka ken tafule ninde wajibi bon ko do ko le ka sigi nyogo silamate me salli bani sallin cina be dumuni dama basi bola basi tola alladhina daima li busili me wali tawiyu nyininka ni ka sigi nyogo kafiri dobe lahiya sogo salli kota kadamo be chodi ko basi tala wala ko qur'ana kullu la yanhaakumullahu anil ladina lam yuqatilukum fi din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna allaha yuhibbul muqsitin ko ala ko qur'ana kono ala tawbali kafirun munum mawkele o mawla baka so kono ala tawkela kanyuma yake wuluye akatile katakuluma ala be mo tilele de wala isigi nyogo kafir mi keletina che ami kele katina la ami boy ka sokon ebo salli ke kadumuni dama basi tala sallin chini salwe ki kadumuni dama basi tala me ale de ka salli na ye min di makanamina parce que ale taye ngalonde ale ka sallu nyen ngalonde haramu do bidiya udero ale ka salli na ye min dama ka salli kama e kanomina me ka salli e sharia de pen daga lende do adagara ki kadumuni dama ka mais chrétien doya funi ko bora ketela ako silamo ka kelen fa ako aw fulen nasara ka salli fete muno fulen nye obu ka kado di aw ma abamina ako min nasara nyuma yere ako ni silama tara ikal inni tarikal lahiya sogo dama na ma maloya ma ba sagima aba ko ikna kasa tamina na maloyarima ni bora ya beta di wuduma ayuni fo dawda tumbe kerce la bora kerce la ako pasige ika salli ko de do ika dusukunan sir ko de ika salli ako kerce yere bere te la ya sogo na ma malo yayi ma tamina na malo yari ma ya mine bora edro abeta sadaqat nyenni ewa ayenni fojo do la ndogoni do be luma siglembe har ci sabbe ako li sigi nyogon be ako akumay ko alebe kumay sababi ko li sigi nyogon do be kerce muso de do ko nu taral la ya sogo dama ba ko ikana ko abina sagide ate so kabina wuli sigi nyogo kerce dobe nu taral la ya sogo dama tamina ako me nina bora dobe so in kono kamalen dobe so in kono fana kerce de ale mako be sogo na ma ate sika mina muso nyana nini sogo bora be bo kana ikofe we bonu ko vela kana ko ka sogo ndiade ma ale beta dila dogola togoya dola ka do muso inte bo kala me tamina itamina me awunde silama fule nu ambu ka dumuni do ambu ka fetu ka do bemina ka soro e ka sallita le ya sogota kerce pirita na ma fo ina ka sagi doroniya dama ni bora beta fili ba ba du wudu ko ni hadisa nana chogo mi doro chidon ko fardaw ko be ayatul kursi kala ka kulu nunu sabakala foitini arjanna je ni sayate hadisa nana ni chogode anu sana bon uba foni ko mo ka yoro do kere ya misiri kono ka to ka salinima surabi toro uba foni ndem hajizul makan misiri kono na ye jama bereta man sabaga ila shay lam yasbiqu ilayhi muslim fa huwa haqqun bi hadisana abu dawud kono ako yoro ye jama yoro de ko mi misiru na nyona mo min nana mo min folo nana ka jo yoro mi ka sigi yoro mi ale de kakanai para site mo boro misirila uba fonni de mahajizul makan ka yoro kere ka yoro pewa mina yere ye misiri kono
Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ko tebbe haramulen majhabi tugu ye nyogon sosore majhabu dola ni nana ka yoro reserve ki ka tapi bilay hari ni mo min nana enye atese ka sigiye abila lembe enye majhabu do ko ni nana yi jore sallire ka sallite min ko pasga be komi yoro yi alwa iya atraki ka bo selama ko abe komi ne wali dugu ko traki kamina la ni don ko do ko ka sallite sahala donc ko ni yoro fana ya traki ka bo selama ko de on ni sallira ka sallite sahala majabu do beninka men nim ko ni salente ni sallira ka haramu do mi ka sallibe mina me yo haramu do gonte mi ako ni mo mi nye tapi bila yoro la kamina ni masira fitina ye ni na tapi boy ka sallibe me ni sirana ni ya tigi ka tapi boy e jore ka salla be ke barawni fitina misiri kono tapi ntoye e ka salli yoro were e ka na jonna ala bi ka baraji dima donc ale mi nye baraji yoro imina ale de ba di mo so sisa donc a tebbe mo ka yoro kereke yire misiri kono ni mo worete joye fo de ka jo hari ni mo wore sore fo aka boy ube be dima koro o tebbe islamiyala anana hadisa do ra chidon ko dola kelen kana yoro mina u yire misiri la ko nyome ka tusi yoro ko mi nyome ka biri yoro ba ko to a dola kelen kana yoro kereke yire misiri kono ni ba salla kono ko mi nyame biri yoro ba i bolo a bolo to mi na beta biri o hadisa nan wala atebbe donc ani fana doni ke ba ko ka sigi do yoro bo nyogon koro misiri kono misiri fambe na seria ye parce que hada made yomal kama do yoma ije to haddisu akbara nin dugu kolo be seria mo ka kiyamato ni e hera ka yoro me be seria ikanai ni e duguman ka yoro be seria kanyen wa misiri yo la jo yoro kelen kana kela donc ani fana abe yere jira wore kata mo yere jira abo wole kata mo e ka kere ni sigi yoro mi ne jo yoro mi soro misiri kono to ka salla ko me kana yoro kere kera ka yoro mi na misiri kono ko be salla kono mo worete sigi mo worete joni ete wo ya haramu te beye bo koni musomi sungalo do ma soro akono mado sungalo do ba soro abe sindi tema sungalo be chaya ka be munkenina abe juru de tatro anya fanko muso konoma ani musomi be sindi tema kuma sabade nana la don ke bawo kuma folo tigun bulu ko muso konoma ni musomi be sindi tema asirana ayire de korowa asirana dende korowa ukami foi tuka ni mure bote saratuka inye kuma folo tigu kuma fulana tigu unuko muso konoma ni muso mimbe shindi tema ni muso konoma na asirana ayire koro ni sunna tora binyire de soro mimbe shindi dema asirana ayire koro ni nyesi ewan sunna katombe shindi dema mbe toro ufula kami me ubasara dronde nu sirana uyere de koro ube mi ubasara ube nu sirana uyere ni dende koro ube mi ubasara dronde me na ya soro muso konoma asirana dende koro nyere koni basitena me ni sunna koni demmi ben kono o de bedde tora be sewde ma ube ni sunna demmi be sinda ma dende be toro masira nyere koro de sirana dende koro bo ko nu sirana dende koro kammi me nu ba sara ko mure be bo ka faraka sarani mure bo de be nyombe ni yakuma fulana nu sirana u dembe koro yesunto de kama u ba sara u be sagi ka mure bo ko pasga nina umammi u yere ka darura kama umina mu gore de ka darura ko la u be asara u be mure bo ko me mure mbori deyin fa de be mure bo inte parce que yesunto ade dende kama den na pakati wajibel be mbeka minka denfa o de be mure pointiye ni nyekuma fulana tigwe bumbaji be ninde patawaka ibunumbaji ale be patawaka ni ninde ni muso konoma sirana arede koro uba ayireni de ube mimbe sindi de masarana ayirede koro uba ani de abemmi abasara doro menna sirana dende koro masara ayire koro mina ode kama kono muso konoma sirana dende koro amasira ayire koro mina ode kama mimbe sindi demma asirana dende koro masara ayire koro aminaude kama aba sarabe mure boke
bombaji be fatawa keninde Cheikh Sall Fawzani be fatawa keninde donc ni nyakuma fulana tigu kuma sabana tigu uluko muso konoma ani muso mimbe sindi demu israni yere koro israni yere ni dende koro a israna den dronde koro ibe jurude ta doro ni sungalo temna ibasa mure botika hari ni israna den dronde koro mure botika alladhinatu daima li bosi lima ulifta wiyanninde jabi groupe min sigiran ni kali jabi kama saudia ni masala sheru ma yanninde jabi muso konoma muso mimbe sindi demma israni yere koro israni yere ni dende koro aw sarana deun doronde ko ma sara yere koro aw be mide doro ani bana baga toni tama dembe de be kirikele abe mide doro ni sungalo temena abasara alladhinatu daima da yen fatawa kaninde aywa ibnu wasamir beninde ka rahimahullah akom munun ko ni sirana den doronde kama ikamure bo parce que imina mo wore ka darura de kama ako ale bolo halo yere mure boti ka iba sara de dura ko parce que fule ako ni mo min ni mo do ba ke ka to jila sisa e nana e yere bado ni mammi ka fere ke kan ninkisha akana to jila abeto jila doni ke ba ko iki ka suntige nin tangale ka kishi me ume mure bo kai ka ako fana imina ni mo wore ka darura de ube enana tasuma ye mo do mina yesun todo e yere bado ni ne ma mi de pour ka tasuma faga ka bon ni nin tangale na tasuma ba jan doni ke ba ko ikami ika tasuma faga ka bola ni sungalo temina ba sara mo ma mure bo ko me imina na mo wore imina mo wore de ka darura kama ako be kogo binna mo dola eye kogo soraka e yere bado ni ma mi ka fanga soro ka kogo imbwaka abesa kogo inkoro nin tangale ndo fana doni ke ba ko ika mi ka tigita ika tigin ninkisi ika ke sababu kan ninkisi uko ni mina ni sungalo temena iba asara pile kele me ma mure bofo akon ni mfana i mina mo wore de ka darura kama donc bulu semir ko kuma sahale min ye muso kono ma ye muso min be sindi demma usira na uyere koro usira na uyere ni dende koro a usira na den doronde koro ube mi de doron ni sungalo temena do ba sara mure bote sarali ni sarali te mure wore bo worete akombe munun koni ko ku kam mure bo doronde sarali to ka yowe akoye kuma Allah fulenye akoye kuma Allah fulenye kuma ote kuma salenye uba sarade komi ni bana ba to be juruta chogomi ewa tama dembe juruta chogomi akara yara chogo ibe jurude ta ni ala ya ke bise ku sara wakati mi ku sara doni ko wakati sara subhanakallahumma rabbana bi amrika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk